Ko saya tɛ danfɛn to diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni kɔrɔ ma ban bana b'a ban ni bana ma mun ban saya n'o ban. An balimakɛ Zumana Sangare ka bɔ Jigila dabama ka wele ale sɔrɔ mun tɔgɔ ye saya. An ka Usaziba Seki Ali Badara Sangare a wulila ni ka t'i sen jɔ ni jɛnajɛ kɛnɛ in kan ka dakuruɲɛ fila laseli kɛ. Mun kosɔn Zumana Sangare ale ka saya bɛ ku an fɛ togoya min na an b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ a la ni k'a dayɔrɔ nɛɛma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. Ni kira na zuruyaw la hɔrɔma ye sɔli ala Muhammed TV AES ka jatalaw ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ an karamɔgɔ la aw ni ne an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ala k'a ɲuman na, Ala k'a ɲuman segin, Ala den hinɛ taabaa la, Ala k'a jigiyɔrɔ ɲɛ, Ala k'a kaburu nɔrɔ, Ala k'a badada turu, Ala k'an jɛ k'an da denw kɔnɔ. من الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. آمين. كل نفس ذائقة الموت. آمين. وكل من عليها فاني. آمين. صدق الله العظيم. آمين. السلام عليكم يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام تعالى وبركاته. سامري. نمغليا. نعم. بولادنا. أهو. شينا. جمادو. أهو. نظر كلو كلي 25. جاي. بولو. سا كلو ولو فلانا. أهو. سا با فلاني 25. نعم. An bɛ Mali kɔnɔ Doyila mara. Ɔhɔ. An bɛ Ngolobugu komini na. Tiɲɛ. An bɛ Jigila. Ɔ belebele siga t'a la dɛ an bɛ yan. Su in na. Naamu. An dusukun kamkaminen bɛ an ka dugu la yan. Ɔhɔ. Ni Ala ka latigɛ ye. Naamu. An balimakɛ. Ɔhɔ. An terikɛ. Naamu. An kanuba. Ɔhɔ. An'an ka cɛkɔrɔba. N'o de tun ye Zumana Sangare n'an b'a wele ko Baju. Ɔhɔ. Dabama ka wele y'a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya. Allahu akbar. O la bi wulada in na. Naamu. N kanubamuso. Ɔhɔ. O ye n wele. Naamu. N'o ye Sata ye. Ɔhɔ. Ka Ala ka lajarabi ɲɛfɔ n ye. Tiɲɛ. Ko sotigi fatura. Allahu akbar. N ko n y'a mɛn ni Ala sɔnna. Ɔhɔ. N kun t'a kalama n m'a mɛn. Naamu. Nka n bɛna n sen jɔ ka foli kɛ. Ɔhɔ. Ani ka dugawu kɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la dɛ. O tuma su in na an bɛ kɛnɛ min kan yan. Naamu. Nin ye dugawu jaabi kɛnɛ ye. Ɔhɔ. Parce que Ala y'a ka se yira an na. Tiɲɛ. An jɛnna ni Ala ka se ye. Ɔhɔ. Ka tila ka sabali Ala ka latigɛ kɔrɔ. N'an ye min fɔ Ala ye o ti bi. Walahi siga t'a la dɛ Sangare. Yan'an ka taa ni dakuruɲɛ fila ye. Naamu. An bɛ foli fɔlɔ de ɲɛsin Jigila dugutigi ma. Ɔhɔ. Jigila dugutigi. Naamu. Ne kanubaa don. Walahi. Silamɛya kanubaa don. Ɔhɔ. Dugutigi minnu jɔra an kɔfɛ k'an dɛmɛ an ka kumaw la. Naamu. K'an se sabati. Ɔhɔ. Jigila dugutigi b'a la. Tiɲɛ siga t'a la dɛ walahi. Hali sisan n bɔra fɛ yen. Ɔhɔ. A ko n bɔra k'i ka wajuli lamɛn sisan arajo la. Naamu. Walahi o kɛra dɛ. An ka wajuli wajuli Jigila yan. Ɔhɔ. Ale de fɔlɔ bɛna wari da tabali kan. Naamu. Karamɔgɔ nin minɛ Ala ta fɔ. Walahi siga t'a la dɛ Sangare. Jigila dugutigi n b'a fo. Ɔhɔ. N bɛ dugawu k'a ye yan. Ka dugawu ɲini a fɛ. Walahi. O kɔfɛ an bɛ Jigila alimami fo. Naamu. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Ɔhɔ. An ka dutigi yan. An bɛ dutigi fo. Walahi a n'a ka kan. N'o ye Ba Yakuba ye. Ɔhɔ. Ba Yakubu. Naamu. Sangare. Ɔhɔ. K'a barika da. Ka waleɲuman dɔn. Ɔhɔ. A n'a dɔgɔninw. Naamu. A n'a ka sotigiw. Ɔhɔ. A n'a buramuso. Tiɲɛ. Ka fara denw bɛɛ kan. Allahu akbar. An b'u fo. Walahi o n'a ka kan. Ba Yaku. Naamu. K'a fɔ an ye ko lajarabi min bɛ yen bi. Ɔhɔ. Anw ne nana ka n'an ɲɛ da i ɲɛda kan. Tiɲɛ, siga t'a la. Nin tɔɔrɔba min b'i ka bi. Ɔhɔ. An n'i ka jɛ k'a tɔɔrɔ tila. Belebele. Silamɛya de ko ten. Walahi. Hɔrɔnya ko ten. Ɔhɔ. Danbe ko ten. Tiɲɛ. Maaya ko ten. Walahi. O de la an jɛna. Naamu. Ka sira kolon ninnu boli bi e nɔfɛ. Ɔhɔ. Ka na tɔɔrɔ min b'i kan, an ka n'a tila tila. Tiɲɛ. I k'a dɔn i kelen ma tɔɔrɔ. Ɔhɔ. I ni anw de don. Belebele. An furakɛ. An bɛ Bayaku fo. Walahi, a n'a ka kan. Balima ɲuman don. Naamu. Ka dugawu k'a ye. Ɔhɔ. Ka dugawu ɲini a fɛ. Walahi. O kɔfɛ tɔnkuntigi. Naamu. Jigila tɔnkuntigi. Ɔhɔ. N b'a fo yan. A n'a ka kan. Jeunesse ɲɛmɔgɔ n'o ye Seydou ye. Ɔhɔ. N b'a fo. Walahi. O kɔfɛ n yɛrɛ ka garidiw. Naamu. Minnu bɛ sa kɛ nɔfɛ tournée la. Ɔhɔ. Ni kuma jugu bɛɛ bɛ f'u ma. Ne nɔfɛ. Walahi. O dangadenw don, o ti kɛ fɛn ye. Ɔhɔ. Kuma jugu sugu bɛɛ. Belebele. N'u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di Ala ma, k'a to Ala kɔ. Ɔhɔ. Ka tila k'a to karamɔgɔ kɔ. Naamu. N b'u fo. Walahi, o n'a ka kan. Ni Ala ye siw di. Ɔhɔ. Laɲini min b'an bolo diɲɛ na, o bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ, siga t'a la, o bɛ kɛ. Ni Ala ma si di. Ɔhɔ. An tɛ nimisa lahara. Ayi, abada. Jeunesse a y'a jija. Walahi. Minnu bɛ fɔ mɔgɔw fɛ, o ko tɛ. Naamu. An yɛrɛ bɛ min na, an b'o dɔn. Walahi. An k'an jija. Ɔhɔ. O kɔfɛ n'an bɔra yen. Naamu. An bɛ foli ɲɛsin Jigila musokuntigi ma. Ɔhɔ. A n'a ka An kan. baw ɲɛmɔgɔ. Naamu. An b'u fo. Walahi, o n'a ka kan. K'u barika da. Ɔhɔ. K'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. K'a fɔ u ye. Ɔhɔ. U ka sabali. Walahi. Musoya ye sabali de ye. Belebele. Muso valeur. Ɔhɔ. O ye sabali ye. Tiɲɛ, o don dɛ. Muso valeur. Ɔhɔ. O ye sabali ye. Walahi, o don. N'i ma sabali, i ni fu bɛɛ ka kan. Belebele, siga t'a la dɛ. Fɛn min ka farin fɛn bɛɛ ye. Ɔhɔ. O ye tasuma ye. Tiɲɛ. N'a mɛnna k'a ban. Ɔhɔ. A tɔ bɛ to fɛn jumɛn ye? Bugurijɛ. Walahi. Ni fɛn bɔra, a bɛ taa n'a ye. Walahi, a bɛ taa. Ni ji nana fana, o bɛ taa n'a ye. Tiɲɛ. Farima laban kɛra fɛn fu de ye. Ɔhɔ, a kɛra o dɛ. N'i sabalila. Naamu. I na dɔ ɲɛ ye. Walahi. An b'an balakaw fo. Belebele, o n'a ka kan. O kɔfɛ Bazumana. Naamu. A ka sotigiw. Ɔhɔ. N'o y'a furumusow ye. An b'u fo. Walahi. Ko Bazumana ka saya ye doni ye. Naamu. Min bɛ da Ala kun. Walahi, o don dɛ. Mɔgɔ tɛ s'a kɔrɔ dɛ. Ayi. Saya ye min ta de k'a di Ala ma. Walahi. Ala doni don. Ɔhɔ. N'i y'a da fɛn o fɛn ko min da Ala ye, i tɛ s'a kɔrɔ. Belebele, abada. Wa n'i y'a da fɛn o fɛn ko, i n'o tɛ maaya kɛ. Ayi, abada. Nka n'i y'a da Ala kun. Ɔhɔ. Ala ka se ka bon. Walahi. N'i y'a da Ala kun. Naamu. I bɛ s'a kɔrɔ. Siga t'a la dɛ. Wa limaniya jɔsen wɔɔrɔ laban. Ɔhɔ. Ko latigɛ ɲuman ni juguman. Ɔhɔ. Ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ko Ala don. Ɔhɔ. Ni hɛrɛ y'i sɔrɔ Ala don. Tiɲɛ. Bazumana ka saya ye Ala de ye. Belebele, o don dɛ. O dɔrɔn de bɛ se k'an lafiya. Walahi. N b'o Siga t'a la fɔ dɛ. filiyabaatɔw ye. Ɔhɔ. N'o ye sotigiw ye. Ko bɛ ban. Walahi. Sata n'a kɔrɔmuso. Naamu. Salimata. Ɔhɔ. A bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi. A ka bon. Walahi. O de la an jɛnna an yɛrɛ ka du kɔ. Naamu. Ka jɛ an sigiyɔrɔw kɔ. Ɔhɔ. Ka moto boli bi aw nɔfɛ. Tiɲɛ. Ka na an ɲɛda lajɛ. Ɔhɔ. Gɛlɛya min b'an kan, an k'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ. Fo an bɛɛ de ye kelen ye. Walahi, siga t'a la dɛ. Sangare. Baju, walahi, a y'a fɔ ne ye. Ɔhɔ. Ko karamɔgɔ. Naamu. Ko n wasara musoko la. Allahu akbar. Ye. Bilahi, ani Sata ye siɲɛ dama dama kɛ ne fɛ yen. Naamu. A ye mankutu fɔ ne ye a muso yɛrɛ la. Ɔhɔ. N'an b'a kuma la, ni Sata nana, a b'a kuma bila. Belebele. N'o bɔra, a bɛ tila ka tɛmɛ n'a ye kun. Ɔhɔ. A ko walahi, ni muso in ye n sutura, a bɛ ka muso mankutu fɔ ne ye. Ɔhɔ. Ne yɛrɛ bɛ ka n sigi ka na waga k'a filɛ. Allahu. Mɛ ni muso kun bɔra, a bɛ kuma bila. Ɔhɔ. Parce que a tɛ fɛ muso ka nin bɛɛ dɔn ale la. Ayiwa, Sangare. N'o minɛ na. Ɔhɔ. O ye Ala doni de ye. Walahi, o don dɛ. K'a fɔ n balimamusow ye filiya kɔnɔ bi. Ɔhɔ. Ko an bɛ dugawu k'u ye. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Wa an bɛ tila ka u ka koɲɛ kalifa Ala ma. Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ. Walahi. Ɲɛnamaya bɛ tan de. Belebele, a bɛ tan. Anw ka jɛ. Ɔhɔ. Ne ni Sata jɛra Ala kama de. Belebele, o kɛra. Ale de ye ne kanu Ala kama. Walahi. Ntɛnɛn o ntɛnɛn n'i nana Ngolobugu sugu la hali n tɛmɛntɔ gansan. A bɛ bonyaw kɛ n ye min ka bon kunkolo ma. Tiɲɛ, siga t'a la kɛnɛ kan walahi. Ni mawulu sera. An ka dugu la ko n bɛ ka mawulu kɛ n bɛ ka wajuli kɛ. N'a y'a kuma mɛn a bɛ bɔ jigila yan. Ka taa n sɔrɔ fo n ka so a kan ka bonya min kɛ a b'a kɛ. Allahu akbar. N'o ye ne wele ko Baju sara. Baju ma sa ale kelen ye dɛ. Abada. A sara an bɛɛ de ye. Walahi o kɛra dɛ. A ka kan an kana an sen jɔ yan. Ka kan. Jango jigila yɛrɛ ye dugu min ye. An ka ko tɛ kulonkɛ ye jigila. Abada. Nin yɔrɔ in na yan. N bɛ Balo fo. Belebele a n'a ka kan. Ka Bɛnkɛ Saka fo. Ani kanuɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yan. Belebele. A y'a jija dɛ. Walahi. Ɲɛnamaya ye cɛsiri de ye. Wa mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye. N'i ye min kɛ i bɛ sara n'o de ye. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Wa muso ye min kɛ ne nɔfɛ. O filɛ ka ne se yan bi. A n'a cɛ Baju ye min kɛ ne nɔfɛ. Sirakɔrɔsigi la. O filɛ k'an se yan bi. Siga t'a la dɛ walahi. Mɔgɔw bɛ kabakoya an ye ɲɔgɔn dɔn cogo di. Ninnu de bolila ne nɔfɛ. Kab'a la ka n da n ma don u ka so ni bi tɛ. Mais u bolila ne nɔfɛ. Walahi o kɛra dɛ. O tuma ni saya y'o sɔrɔ. Ne seko ye Ala wele min ye. N b'o kɛ. N seko ye dakuruɲɛ fila dugawu min ye ka n'o kɛ yan. N b'o kɛ. N seko ye ladilikan min ye an ka saya in bila yɔrɔ sɔrɔ. N b'o kɛ. Belebele. Anw ka jɛ bɛ ten. Walahi a bɛ ten. Nafigiya jɛ tɛ dɛ. Anw ka jɛ ye Ala ko de ye. Ni n'anw jɛra Ala kama. A da tɛ to an na. Abada. Ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ. N'an bɔra a kalama. Jɔyɔrɔ bɛ yen k'an kan ka jɔ an b'o minɛ. Belebele siga t'a la dɛ. Nin kɛnɛ in kan. An bɛ dugawu kɛ Baju ye. Ani silamɛ furu bɛɛ. Mɛ n b'a fɔ Bayaku ye. Ani an ka sotigiw. Ko Baju. A mago tɛ wari la bi. A mago tɛ sanu na bi. Abada. A mago tɛ aw ɲɛji la bi. Bal su in mago bɛ an ka dugawu de la. Tiɲɛ. Walahi siga t'a la dɛ. An ka dugawu k'a ye ka saraka bɔ a ye. A mago bɛ min na an bolo. Belebele o don. N'o tɛ an da tiɲɛna an mago sara. Baju mago t'o la. Abada. Wa jigilakaw. N'a y'a sɔrɔla ko ɲɛji. K'o bɛ se ka su wuli. Baju yɛrɛ su ti don. Abada a tɛ don. Jama in na yan n'an y'a daminɛ sisan. Su bɛ wuli. Walahi. Mɛ ɲɛji t'a ɲa. Belebele abada. Ni wari bɛ saya bali. Hali ni wari t'an kun an bɛ waritigiw dɔn. Tiɲɛ siga t'a la walahi. N'an yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan k'an kun nan'u bɔ. An bɛ don an ni saya cɛ. Siga t'a la dɛ. Ala de ko. Ko kullu nafsin izaikatul maut. Allahu akbar. Ni Ala kalenna. Ni o ni da ma bɛn ni tigɛ kelen kelen. Allahu akbar. Ayiwa. Moriya t'o la faamaya t'o la. Waritigiya t'o la. Maafala t'o la n ti maafa t'o la. Abada. Silamɛ ni silamɛdanko t'o la. Abada. Ala ko ne Ala de y'a da. N b'a bɛɛ ni tigɛ. Tiɲɛ siga t'a la dɛ walahi. Sangare. Saya man ɲi. Abada. Ala de y'a da. Wa a b'a ka baara la. Walahi. Nka an b'a fɔ bi Ala ye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ala e Bazumana d'a ma k'a k'an fa ye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ala ye Bazumana d'a ma k'a k'an dɔgɔ ye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ala ye Bazumana d'a ma k'a k'an furuɲɔgɔn ye. Ala y'a minɛ Ala ye ni ce. Allahu akbar. Se jumɛn b'an ye? Ala barika da ni Ala waleɲuman dɔn kɔ. Walahi o don dɛ. N'a ye Ala jɛ sisan. A t'an bɛɛ fa sisan. Tiɲɛ walahi kɛnɛ kan. Ala ko adamaden ka fɛgɛ. Belebele. A ju sumaya. Walahi. N ti jɛn n'a ye. A ti kɛ n'a a ti fɔ ma. Min mana n ja b'o kɛ. I tɛ fɛn kalama. Abada. Jɛn n'a ye. I nana mɔgɔw bolo. Jɛn n'a ye. I bɛ taa mɔgɔw bolo. Jɛn n'a ye. I tɛ foyi ye mɔgɔ kɔ. Jɛn n'a ye. N'i y'i bonya n'o tɛ i tɛ foyi ye. Bo ni sokɔnɔ kɔ. Walahi foyi. Ji ni bɔgɔ. A cu sumaya. Walahi. Foyi ti ku mɔgɔ la. Belebele foyi. N'a ye Ala ja. A bɛ tile bɔ sisan ŋaɲa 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 ŋaɲa. O tile bilen b'an bɛɛ faga k'an ban. Tile tɛ ku mɔgɔ la. Abada. N'i y'a ye tile bɛ ka ku an na Ala y'a bila hakɛ de la. Walahi o kɛra dɛ. N'a ye Ala ja. A bɛ sanji na sisan. Ji tɛ ku mɔgɔ la. Sanji n'i y'a ye a bɛ ka ku an na Ala y'a bila a bɛrɛ la. A bɛ ji na sisan ji min bɛ taa n'an bɛɛ ye. Walahi siga t'a la dɛ. N'a ye Ala ja. A bɛ ji tigɛ an na pewu. San tɛna bilen fiyewu k'an bɛɛ faga. N'a ye Ala ja dun. San pɛrɛnko kelen bɛ taa n'an bɛɛ ye. Walahi siga. N'a ye Ala ja dun. A bɛ fiɲɛ wolo bɔ ji t'a la fiyewu fiɲɛ bɛ taa n'an bɛɛ ye. N'a ye Ala ja dun. A bɛ nɛnɛ bɔ sisan nɛnɛ b'an bɛɛ faga k'an ban pewu. N'i y'a ye nɛnɛ bɛ ka ku i la Ala y'a bila a bɛrɛ la. Walahi Ala ka foyi ti ku adamaden la. Foyi. A cu sumaya. Walahi. I bangena don min. I fitinin bilenmanin. U y'i minɛ k'i kɛ fini kɔnɔ a fini bɛɛ ma tɛmɛ mɛtiri tilancɛ kan k'a meleke i la walahi mais bi e de ko n ti jɛn n'a ye kojugukɛla dansagola tiɲɛnikɛla mɔgɔ fagala ka walejugu sigi bɛɛ kɛ min mana diya i b'o kɛ min mana diya i b'o fɔ ko se b'e ye ko fanga b'e la a dɔ don dɔ walayi i na suma siga t'a la o bɛ kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko hali ni lahara ko kun tɛ o k'aw tɛ miiriya ko tuma min na ni su bɛna don kasange kɔnɔ a bɛ kulokan min kɛ a y'a to n ka musow filɛ a y'a to n ka denw filɛ a y'a to n ka cɛw filɛ a y'a to n ka etaji filɛ a y'a to n ka moto filɛ a y'a to n ka jiginɛw filɛ an bɛna fara sisan fo lahara jɔ don a bɛ mɔgɔ dɔ wele min bɛ ka kasange don a la a b'a fɔ e Bakari e ti hinɛ ne la sa Bakari Bakari n k'an bɛɛ ye fa kelen Bakari n k'an bɛɛ ye ba kelen Bakari n k'an bɛɛ ye dugu kelen Bakari i t'a to n ka muso filɛ fɔlɔ sa Bakari ne sɛgɛnna sa Bakari b'a fɔ ko Zumana a y'a teliya ko waati sera ka ban a tɛ sumaya i tɛ foyi ye n'u y'i don kasange kɔnɔ u bɛ n'i ta ka na i da kɛnɛba dɔ kan u bɛna seli su kan ala kira ko su kan seli yɔrɔ k'o b'a sɔrɔ adamaden bɛɛ jɔ b'u sen kunna fo su kelen e de kelen ye mɔgɔ dalen ye bɛɛ ɲɛsin min kelen ma i dɛsɛlen maa si t'i kanu o don walahi siga t'a la dɛ bilayi n'i ye sunguruba falen dalen ye a nege tɛ kamalenba minɛ n'i ye kamalenba falen dalen ye a nege tɛ sunguruba minɛ n'i ye kamankɔrɔ dalen ye k'a tɛ se k'a ɲɛ kɔmi i b'a dɔn ko ala bɛ yen i ta t'i ɲɛ ye i ɲɛ tigi de ye ala ye kamankɔrɔ falen dalen tɛ se k'a ɲɛ kɔmi belebele tɛ se k'a kɔmi n ko lahara don walayi ala kira ko ye lahara cɛ ko don dɔ bɛ kɛ yan ko mɔgɔ wɛrɛ de b'i ɲɛ ko siga t'a la dɛ bolo wɛrɛ b'i ɲɛ ko bolo wɛrɛ bɛ finiw don bolo wɛrɛ bɛ finiw bɔ masiri minnu don i la i ye min don i cɛla muso ka min don i tulo la ka min don i kan na bolo wɛrɛ b'a sama ka bɔ i ye min don i cɛla morikɛ sɛbɛnden ninnu ni bakaw ni warijɛw lakananaw ni taganikɛlaw bolo wɛrɛ bɛ nin fosi ka bɔ k'i bila i jala a cu sumaya i tɛ foyi ye mɔgɔ kɔ walahi a bɛrɛ bɛ belebele yan furakɛ sa ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni sukanseli banna u bɛna su ta walahi ka ɲɛsin n'a ye min ye dugu dɔ la min tɔgɔ ko kaburudo walahi o ye dugu de ye o don dɛ u bɛ taa n'o dugu jumɛn na o dugu yɔrɔ jumɛn u bɛ taa n'a ye du min kɔnɔ o tɔgɔ ko kaburu walahi kaburu kɔnɔ n'o ye du ye o so kɔnɔna min bɛ yen n'o ye kaburu den ye walayi n'i ye su da kaburu kɔrɔya bafɛla la n'a ye dingɛ in ye an ɲɛ na i t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bila yan walayi n'i ye su don yɔrɔ ye i t'a dɔn fiyewu ko hali mɔgɔ tɛ sɔn k'i ka wulu don yan nka adamaden de bɛ nin se ni mɔgɔ ye ka dingɛ sen ka se cɛmancɛla kinberekuru hakɛ la n'i sera o hakɛ la ka dingɛ wɛrɛ sen kun ka taa kɔrɔ fɛ kaburu tɔgɔ ye ko dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ kaburu den ni kaburuba a bɛ ne miiri jigin muso tonso muso wolonugu ani kɔnɔbaraba kɔnɔbaraba o ye kɔnɔbaraba ye muso denso bɛ kɔnɔbara kɔnɔ ye kaburu den bɛ kaburu kɔnɔ ye ala y'i mara barisaku la kaburu la mɛ yan'o cɛ ala y'i mara i ba denso la i ba dɛbɛ la kɔnɔbara kɔnɔ kalo 9 ala de y'i labɔ ala de y'i bila bɔgɔ la kun kaburu den kɔnɔ yanni lahara don cɛ siga t'a la n badenw nin don ye don kelen ye ko n'a ye su da kaburu kɔrɔyanfan fɛ ko a ye mɔgɔ dɔw jigin dingɛ kɔnɔ bɛɛ tɛ jigin a kana jigili kɛ min mana i jaabi jigin ye kira ko sariya la ko mɔgɔ minnu kan ka jigin kaburu dingɛ na k'u tɛntɛlen don bɛɛ tɛ jigin jɔnni bɛ jigin su bamatɔ fa n'o bɛ yen o b'a la bamatɔ kɔrɔkɛ n'o bɛ yen o b'a la bamatɔ dɔgɔkɛ n'o bɛ yen o b'a la n bɛ ka min f'i ye a balima siraw olu de bɛ jigin ko jigin kun t'u la dɛ ko saya ye fɛn ye min ka kunna ko suturali man nɔgɔ ko a ye su somɔgɔw jigin a ka foli k'a di a somɔgɔw ma olu ka taa don ye dingɛ na walasa n'u bɔra yen dɔ ka na taa fɔ ko cɛ kuma sa e ka kuma sa o k'an datɔ k'a yɛrɛ ɲɛnakili bɔ mɛ ko seyiru de y'a diya o ka digi ka don a kɔnɔ wa seyiru t'a digi dɛ e yɛrɛ min da ye su ye k'e k'a minɛ ka don ko sutigi ka su don walasa i kana taa fɔ gɛrɛzi la ko dɔ y'a don k'a kuma sa a ka gɛlɛn n'i y'a don k'a ma ban dɛ ko ka gabakurun don a kɔ kɔrɔ i yɛrɛ tɛgɛ ni banna k'a ma ban dɛ bɔgɔ min bɛ kɔrɔ ni tilebin fɛ i ka dɔ jigin a kan a fila bɛɛ la o kɔrɔ ye ko ka jigili daminɛ ko f'e ka jigili daminɛ a kan belebele ɲɛmɔgɔw ma nin ye cɛ su don cogo ye muso ta don k'an ban ka don kaburu kɔnɔ muso tɛ haramu maa si tɛ don kaburu kɔnɔ f'a cɛw a cɛw a n'a burankɛw ani muso dɔgɔninw ani muso kɔrɔw Mais walimuso fatulen ka se k'i jigin kaburu kɔnɔ ten k'i bɛna minɛ k'a da kira ko haramu don. Belebele o don dɛ. A ma ban dɛ. Ko walimuso n'a y'a ta ka na n'a sera kaburu da la n'a y'a da kaburu den bɔgɔ kan kɔrɔya b'a fɛ ko aw minnu zuma haramu tɛ o kɔrɔ aw minnu tɛ se k'a furu aw minnu fana furumuso tɛ k'aw ka bɔ yen dɔɔnin ko minnu n'a ka kan olu k'a foni olu k'a ta ka di a tigiw ma u k'a don dingɛ na. Ko sabula ko muso in ye muso ye a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a yɛrɛ minɛ a dɛsɛlen a ti bɛn e ka maga a la a tigi de bɛ maga a la a ma ban dɛ a bɛ to k'a ye o bɛ to ka fini fegu kaburu da la kira ko k'o ye haramu ye su dɔw la o ti bɛn dɔw la a bɛ kɛ dɔw la ko a ti kɛ cɛ su la ka fini gulon kaburu kunna dɔ b'a kun minɛ dɔ b'a kun minɛ a bɛ to k'a finfa ta kira ko k'o ti kɛ cɛ la ko n'o bɛ kɛ o bɛ kɛ muso de la wa ko muso bɛɛ tɛ dɛ ko muso min y'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a yɛrɛ datugu yan walicɛw m'a yɛrɛ lebuw ye ko n'o sara a ye fini don ani mɔgɔw cɛ. Mais sunguruba lankolon bilalen kɛnɛjalan kan o sara an nana fini don yen kira ko haramu don a kan. N badenw nin don don gɛlɛn ye n'a ye su don dingɛ na ka bɔgɔ jigin su kan n'a y'a kɔ don mɔgɔ laban senkan mami ni bamatɔ yɛrɛ kulo min n'an bɛ bɔgɔ la ginifɛ kulo o kulo bɛ yanni sanfɛ kulo numanfɛ kulo o kulo bɛ kaburu don mɔgɔ laban senkan la ginifɛ kulo bɛ mɛlɛkɛw nakan la. Lahara man ɲi a bɛ wele de ko yawma tubla sarayi n'ale cɛ min bɛ o tɔgɔ ko barisaku barisaku man ɲi barisaku o kaburu de kaburu ka gɛlɛn gɛlɛya bɛ kaburu kɔnɔ. Diɲɛ hali n'i y'i siyɔrɔ falen ka taa du wɛrɛ kɔnɔ i si ko fɔlɔ du wɛrɛ kɔnɔ siyɔrɔ falen la i bɛ tɔɔrɔ o don jango ka dugu bila jango ka du bila jango ka bo bila jango ka dilan bila ka t'i da bɔgɔ sumanen na aa nin ye yɔrɔ jugu ye yɔrɔ in b'an ɲɛ a b'an ɲɛ a b'an ɲɛ. O tuma anw ka walida ye jumɛn ye adamadenw an ka sabali an ka jisuma k'an kɔrɔji la an ka hasidiya dabila an ka bɛnsɔngɔnɛ dabila an ka janfa dabila an ka mɔgɔ faga dabila an ka nkalontigɛ dabila fura kɛ mɔgɔw kɔnɔ o dabila furusa dabila fara nkalontigɛ la kana wale furusa fara nafigiya la fara dangadenya la ko nin bɛɛ kun ye don min saya b'an sɔrɔ o k'a sɔrɔ ani Ala ka di. Anw ka kuloli a bɛɛ kun ye nin don a dɔ bɛ na. Yan'a ka na an ka ɲuman kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'a dɔn maa wɛrɛ tɛna an ka dugu dilan n'an yɛrɛ tɛ ni Baju n'an kun y'a kɛ k'a tiɲɛ cɛ dɔw bɛ yan walahi olu tɛ kɛ yan n'a musow kun y'a kɛ k'a tiɲɛ cɛ dɔw bɛ yan olu tɛ kɛ yan a balima ni ba yɛrɛ kun y'a kɛ k'a tiɲɛ cɛ dɔw bɛ yan olu tɛ kɛ yan hali ni kɔɲɔ bɛ yan cɛ dɔw bɛ yan olu tɛ na. Mais an bɛɛ filɛ yan muso dɔw bɛ yan cɛ dɔw bɛ yan hali ni kɔɲɔ bɛ o tɛ na nka banni filɛ k'o na o ye silamɛya sira ye o ye maaya sira ye o ye danbe sira ye o ye laadiriya sira ye a ye to an k'an jija maaya la an ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn sutura k'a ɲini ka ɲɔgɔn dilan. Ala kira ko mɔgɔ o mɔgɔ ye labɛn i maa ɲɔgɔn lebu kama Ala t'i fa fiyewu a ka bonya kɔnɔ. Jigilakaw waati man jan dɔɔni n kun ye saga min fɔ o surunyana n bɛ min ɲini a fɛ o bɛɛ ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Baju taara dɛ don caman Baju ye sabara don e ka kungo la Baju taara dɛ Baju balimaw ye sabara don e ka kungo la Baju taara dɛ Baju musow ye sabara don e ka kungo la ɔ n'o kɛra bi sabara don u nɔfɛ sabara don u nɔfɛ o de la fitiriwale kafiri don dɔ bɛ na an bɛɛ bɛ ngoloma da yan'o don cɛ k'an ka ɲumanya kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma jigilakaw ne bɛ fɛ an ka bɛn wa Ala ka laɲini min b'an bolo o de ye bɛn ye n'an bɛn na laadiriya bɛ sabati hali ni silamɛya man ɲɛ n'an bɛn na an bɛ hɛrɛ sɔrɔ anw bɛ min ɲini o de ye bɛn ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin yɔrɔ in na maa caman bɛ k'an lamɛn internet kan direct la dɔw yɛrɛ bɛ k'an lamɛn sisan appel la kabi wajuli daminɛna mɔgɔ dɔw sɔgɔlen bɛ na nin waati in na an b'u fo k'u barika da u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye u bɛ taama sira minnu kan Ala ka taama diya u ye silamɛw wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu a ye to an ka bɛn an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲuman fɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na jigila dilan ka d'an ma n'an yɛrɛ an ka jisuma k'an kɔrɔ mɔgɔw bɛ min fɔ o ko tɛ i yɛrɛ ye min ye i b'o dɔn a ye to an ka bɛn. An fa n'an karamɔgɔ o de y'an bila nin sira kan n'o ye Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara danbe tigɛ Hayidara jogo tigɛ Hayidara faɲumanden ni baɲumanden a y'an bila jogo sira kan k'an bila ladiriya sira kan o de kɛra sababu ye sa k'an ɲɛsin Ala ma k'an ɲɛsin Ala mɔgɔw ma sɛbɛkow ma o la ni tɔɔrɔ ye min sɔrɔ an seko ye min ye an bɛn'o tuloma gɛn ni ɲumanya ye an seko ye min ye an b'o tigi tuloma gɛn ni ɲumanya ye o tuma nin kɛnɛ in ka yan an b'a ɲini nabagaw fɛ k'a ɲini minnu tulo b'an na intɛrɛnɛtiw kan k'a ɲini minnu tulo b'an na telefɔni juru siraw fɛ dirɛti la k'a ɲini u bɛɛ fɛ u bɛɛ k'u sɔgɔlen to an na an ka hamiw don an ka dugu ka ɲɛtaga an ka dugu ka jidi an ka dugu ka kisi ani bamatɔ somɔgɔw ka bɛn ani u ka limaniya sɔrɔ ani bamatɔ yɛrɛ dayɔrɔ ka nɛɛma Ala ka yafa ma an bɛɛ k'o ŋaniya siri an kɔnɔ an ka kulo Ala la ka Ala wele a tɔgɔ la min ka d'a ye ka Ala wele gundo la min ka d'a ye ka wele bange la min ka d'a ye Ala ye a yɛrɛ kofɔ sura min na an ka Ala wele n'o ye suratul ikilasi ye a fɔ min ma ko kulu walahu n b'a ɲini nabagaw fɛ an bɛ ŋaniya siri ni bazu ye bi a mago bɛ min na an bolo o dugu bonya o bonya kɛra aw fɛ ne ye Ala kama Ala k'aw bɛɛ sara ni hɛrɛ ye i y'a bila ni hami min ye Ala k'olu dilan fana wa an sigi kun ye zu min ko ye bi n'ale t'an bolo kɔrɔ n'a bɛ bɔgɔ la Ala ka saya kama lafiya a taara ka balima minnu to a taara ka den minnu to a taara ka furumuso minnu to Ala ka bɛɛ sabati jigilakaw an ka hakili to nin du in na yan an ka hakili to nin du in na yan an ka hakili to ninnu na yan janko an balaka minnu filɛ so kɔnɔ bi an ka hakili to ninnu na u bɛ degun kɔnɔ kuma ni kuma n'a ye taa sɔrɔ a ye tɛmɛ a ka foli kɛ a k'a ɲɛda o ɲɛda kan a ka dɔgɔnin fila f'u ye wajuli bɛɛ tɛ kalanko ye maa taabu bɛ yen kitabu bɛ yen i bɛ ladilikan min dɔn maaya sira fɛ o f'u ye n bɛ min fɔ an baw ye so kɔnɔ u k'a dɔn minnu ka cɛ fatura ka kɔn an ɲɛ olu y'u ta kɛ cogo min na an k'an ta kɛ ten Bayago minnu dɔgɔnin fatura ka kɔn an ɲɛ olu ye dɔgɔnin saya kɛ cogo min an k'a kɛ ten denw minnu fa sara ka kɔn an ɲɛ olu ye fasaya kɛ cogo min an k'an ta kɛ fɛn bɛ kɛ ten de komi a ma daminɛ an na a tɛna ban an na minnu tɛmɛna an ɲɛ u y'a kɛ cogo min an b'a kɛ limaniya de y'a fura ye wa dɔnni min don Ala dɔnni don n'i y'a da fɛn wɛrɛ kun i tɛ se o tuma an k'a di Ala ma a bɛ ŋaniya siri ni Ala ka bazu hinɛ hami ye ani an yɛrɛ ka dugu ka ɲɛtaga bɛɛ ka sabati ani mɔgɔ o mɔgɔ y'an dɛmɛ janaja la furu siraw ni balima siraw ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye k'o bɛɛ ŋaniya siri an kɔnɔ ani silamɛ furu bɛɛ o tuma an bɛ kulu walaw kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 7 nka an bɛ bisimilahi rahmani rahim bila a bɛɛ ɲɛfɛ n'an bann'o la an b'o mɔ an ɲɛ la anw bɛ sɔrɔ ka sira ɲini ka yafa ɲini ni Ala ye siw di ayiwa labɛn wɛrɛ min b'an bolo ka kɛ an n'o labɛn nin kɔni ye kalama kalama ye ka ci mɛn wulada in na ka n'an sen jɔ wulada in na n'o tɛ anw bɔra yɔrɔ min ka se yan a ka jan dɛ ne bɛnkɛ de fatura Dugunikɔrɔ Falakun u ye n wele tileganfɛ in na k'a fɔ n ye mobiliw ta ka jigin jigin fo ka jigin joli la ka moto ta yen sisan n bɛ ka don Dugunikɔrɔ wele bɛ ka kɛ n balimamuso fɛ ka cɛ ka fatuli fɔ n seginna sisan n ko n bɛna n sen jɔ ka foli kɛ ka dugawu kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ni n bɔra yan sisan n bɛ tila ka segin Bamakɔ ye o tuma o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini Ala fɛ a y'a ka baaraw bila ka na an bonya ka so in ɲɛda falen bi Ala ka hɛrɛ k'aw ɲɛ n'aw bɔra yan ka fɛn o fɛn daminɛ min ni Ala ta bɛ Ala k'o dilan ɲɛ nin yɔrɔ in na yan n bɛ bakɔrɔba fo n'o ye Ŋolobugu Dawuda Sangare ye walayi n ye n dogo a la bi de n y'a kibaru ɲini a fɔra k'a bɛ foro la ka kibaru ɲini ko fitiri y'a sɔrɔ foro la ka kibaru ɲini k'u ko k'a yɛrɛ ko k'a sɛgɛnna N ko kuma ni ne ka cɛkɔrɔba ko k'a sɛgɛnna min dogo kana bin kana n'a to wallahi siga t'a la dɛ wallahi n'a y'a dɔn ko min a ma wele a ti diya ye belebele abada mɛ n ye n to Fuseni ka so de k'a wele n m'a sɔrɔ wallahi o fana ye dalilu y'a kan ale si kɔrɔbayara an mago bɛ a ka lafiya dɔɔnin t'a la dɛ wallahi nka ale mago bɛ de bilayi bakɔrɔba bɛ to daw bɛ to k'a jɔ quoi ko karamɔgɔ ko n bɛ Ala fo quoi wallahi ko wallahi n'a y'a sɔrɔ e ka ko daminɛ na ko y'a sɔrɔ ne bɛ komi denmisɛnnin ninnu cogoya ko gɛlɛya foyi tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ wallahi tiɲɛ don dɛ wallahi nka Ala mago bɛ min na a b'a kɛ ten wallahi Ngolobugu Dawuda de ye ne ka kalanden fɔlɔ ye min tugura n na ka don san 15 la ale tugura n na k'a fɔ n ma ko karamɔgɔ ko nin ye seko de ye i tɛgɛ da n kunkolo la ne tɛgɛ dara kunkolo fɔlɔ min na diɲɛ na bakɔrɔba kunkolo don o tuma diɲɛ bɛɛ de sɔrɔla k'a fɔ sa ko ne ye Hayidara ye ko ne ka bakɔrɔba i n'a fɔ Hayidara ka bakɔrɔba o ye bakɔrɔba Diko Kama ye cogo min na ko ne ka bakɔrɔba ye Dawuda Sangare Ngolo belebele a kɛra ten waati jan tɛmɛnen na a nana n sigi ko karamɔgɔ ko n bɛna fɛn kelen ɲini fɛ n ko naamu ko ni n sara n bɛ fɛ i ka n su sɛnɛ k'i ka n su don k'i kana wajuli kɛ n su la n ko ka wajuli k'i su la n b'o layidu o layidu ninnu ni fɛn ninnu e k'i jɔ fɔlɔ n ko bakɔrɔba e ni ne bɛɛ tɔgɔ ko su wallahi min bɛ sa ka kɔn min ye Ala de bolo wallahi siga t'a la dɛ nka n'i sara ka kɔn ɲɛ n bɛ layidu min di n bɛ wajuli kɛ nka i su selili n t'o layidu d'i ma o ko ɲɛ i bɛ t'o fɔ i ka mɔgɔw ye i sabali i sabali b'o fɔ i kunkolobukaw ye k'a fɔ ni n sara n bɛ fɛ karisa ka n su sɛnɛ n'i sara ni ne nana o bɛ na ne bila n k'a sɛnɛ mɛ n'i sara ne bɛna fara jama de kan n ti bila ɲɛfɛ fo n'u ko n ka min kɛ walima n'i yɛrɛ ye min fɔ i balolen ɲɛnamaya bɛ tan de anw n'a jɛra Ala kama foyi t'a bolo nka danbe b'a la dabalijugukɛla tɛ a ta tɛ se maa ma n'i ko bakɔrɔba bɛ kuma baasi tɛ a bɛ kuma o nka a kɔni da tɛ se maa ma wa juguya la o kuma a tɛ kɛnɛ kan yan nka n b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye anw ka diinɛ tɛ fitiriwaleya diinɛ a bɛ ŋaniya siri sisan an bɛna kule Ala la ni kulu walawo ye siɲɛ 7 kaburu bɛ yan wa ni tilala n bɛ gɛrɛ a la ko kaburu bɛ yan ni tilala n bɛ gɛrɛ kaburu n'Ala sɔnna. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. An b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a fɔ Ala ka hinɛ a la. Ni laseli in kuncɛra ni dugawu kɛ ye ka kɛ Zumana Sangare ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. An b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ se u ma ni k'u dayɔrɔ nɛɛma ni ka saya kɛ lafiya ye. Ni kira na zuruyaw lahɔrɔma ye sɔli Ala Muhamɛd aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ.